Ok, la famille. Votre artiste commandant levé Bamana. Famille. Vraiment, moi, levé Bamana, je suis trop découragé de la monde. C'est pas la peine. Parce que moi, j'ai vu l'Afrique. Le monde. Ça dit, si on peut voir, surtout africaines femmes. Moi, j'ai honte. Mais j'ai saigné. À la délit quoi. Vraiment, TikTok, ça sort mon cœur. Aujourd'hui, j'ai vu une vidéo. Tout le monde, chacun, baby mana, il y a une dame, femme, il s'appelle comme Awa. Quand passe Awa a dû, famille. Ne be ala deni quoi, TikTok n'a ala m'sera TikTok supprimer comme du coloca. Moi, ma TikTok ne ala, ne sengane que TikTok ka supprimer, ka bo dien ko pep. Parce que n'a fɔra ko adamadenw tɛ ka ala ko kɛ mɔgɔw banna ala ko ma cɛw ni muso dɔ ta ka jugu ma cɛw dɔ ta ka jugu ma ne ma se ka foyi faamuya diɲɛlatigɛ ko in na bi an bɛ taa min ne levé Bamana votre artiste comédien levé Bamana le seul comédien qui dit la vérité c'est moi ne bɛ min fɔ n badenw africains européens adamadenw a ye miiri sa a ye hakili sɔrɔ sa TikTok in cɛ ni min b'a koyi réseau min b'a dɛ n'a fɔra ko a bɛ k'a ka ɲɛnamaya ko bɛɛ bɛ TikTok ma ka aka ɲɛnamaya bɛɛ bɛ TikTok ma a tɛ ala bato ala y'an da ko an y'a bato buna hadamadenw ala ma da TikTok kama dɛ sinuwa cɛ min na ni TikTok ye ale yɛrɛ n'i y'ale dancogo filɛ i bɛ miiri ala ka masaya ma sen t'a fɛ mais c'est multimilliardaire de dollars ala y'o k'a ka sebaya kɔnɔ mais ka na di anw farafinw ma n'a fɔra ko min bɛna sigi min ba dɔn ta min fa dɔn ta mais adamadenw a t'a hakili sɔrɔ wa a t'a dɔn k'a bɛna sa wa vous tous a bɛɛ bɛna sa don dɔ TikTok mɔgɔw ni ala bɛ halaki kɛ diɲɛ kɔnɔ ni b'a fɔ ko ala a daminɛ TikTok mɔgɔw la n b'a fɔ a karamɔgɔw dɛ minnu t'a ɲuman minnu fɔ dɛ mais minnu bɛ nagana ka bɔ la olu halaki e ko bɔ dugukolo kan parce que ne ma balo kun ye adamadenw na ka ala ko ta kɛ ala sɔsɔ kɛ ko a y'a jɔrɔ n bolo ma ko a video bɛ siriki la bɛɛ bɛ ko ta o ka vie ɲini n'a ka di ye kelen ka video partager ne bɛ tiɲɛ f'i ye adamadenw a ye hakili sɔrɔ a ye bɔ nin ko ninnu kɔnɔ sa an ka alabato kɛ o de da ka taa an bɛɛ la ne kɔni bɛ n ka comédien in na koyi mais ne mɔgɔ tɛ daga ni da tɛ mɔgɔ ka kuma na n'a ka di ye ju bɔ jɔrɔnkɔlɔ ma ne mɔgɔ t'a la n tɛ kuma kan mais n bɛ mɔgɔw ladi u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ n'u tɛ sɔn f'a muru an bɛɛ bɛ sa don dɔ la yan don dɔ bɛ kɛ yan diɲɛ bɛ ban mɛlɛkɛ o de kosɔn a fɔra ala ma dirijɛlaw ya latifu ya samadu ko ala ye sabali tigi caman ye o de la ala sabali la dɛ a bɛɛ bɛ k'a da sago fɔ ka an ni dɔgɔw fɔ a daw aw min fiɲɛ sama ala le fiɲɛ di aw ma ala le da di aw ma mais n'a fɔra ko aw ɲinɛna alabato kɔ aw ɲinɛna kɔ bɛɛ kɔ k'a sigi min bɛna sigi a sigi a ka téléphone kɔfɛ ka pour t'asseoir derrière téléphone pour parler a bɛ ala dɔgɔya buna hadamadenw nana ka na ala dɔgɔya ka na kuranɛ dɔgɔya o bɛɛ bɛ kɛra mun kosɔn TikTok kosɔn ala tɛ TikTok halaki wa e tɛ mɔgɔw halaki ka bɔ dugukolo kan wa mɔgɔw bɔ dugukolo kan mɔgɔw halaki ka bɔ dugukolo kan hasida tɛ dɛ e tɛ hasidi ye mais trop c'est trop. On ne peut pas dormir. Si on sévit seulement, on veut quelque chose qui n'est pas important. Hein? Il y a la bateau donner ça, il y a la gueule donner ça. Mais kera. Muso re kera, muso re gata meta muso la. Muso na ngolo ko muso saba obe. Mais si ça muso dame tout là, de l'autre côté, dame fo tout là. Mimi mi nja. O ba juro ngolo mo. Amoko fu na ka di jubo ne mo ko ti juro ngolo na, ne mo ko tala. Da fa kai ani yabo ta fle. Ne ko ala ne ko akira.